me do nyono ngono muna nyono malu sarayro nyono balu sarayro nyono dadu munu fewn yelema yoro nyono ofisi Niger nyono kolongono na falai balu ala barkala anyena malo aye wasake nga bi bela jelimba do nga fa nga jamana nyemaw ye fere chaman sigi senga basigi ni lafiya be se kana togumi o bara be sena nga banata mi ye senekelaw ye mun ye jagokelaw ye mun ye malo senenaw ye u chama ya ira saka foni wati na ko degumba flabu ka falai a folay mun ye camion soroto kanani ka malo ye Bamako o kalono kataba nani ye ni ya jate mina mi ye nyono ngono na nyono marabolo konana nyono ndugura ni nyanche mobili tugu de chama ba fo bi kulu tsega mnonta falai ka sabuge mu ye fola taji ben daraki ila sabula nu ye taji yi ku fini tugu ba mine o edun te sega bo Bamako ya kibitani balo ye bitani suma nyono ka sore mi ga taji blay kunya o taji be mine ila ko sabula ibe ka tawu wala ya wore kene ay alni semen bi bulu o degume ula folo flana ere muye taji te soro ulu yere ka marabolo la kanana ay miye degun labain o sira ere ma chama ne afanya kadu ye kanana aye uye fere chama sigi senga ya samiye balo be sega na tugumina Bamako konnana nga akololo be ka bunya bi kosebe sabula ni ye nyono yere dugu kono nata mauka soro be ka dogoya miye balo koni ye bela jile ma donga fo ni wati laba nununa ma chama sara kana ni fe onye fo kata se kalot le mugani nani no ye avil kalot le mugani nani kabini gelaya kera bi camion ba ulu chama mu malota ulu ko ulu tuna se kana sabula ya ka fo miye srauka bingali munumbe ani degu munumbe Bamako ya yere fana malo ferero falai malo tume munumbolo ulu ya ira saka fo ko ladala boro keme woro vla ubuso ulu chama ma chakana na aye nga bi minye malota yere ye adegun barka buyana de ola sa Mali gouvernement falai ale ye wele madabla kerengere ne ala minye jagokelaw siraba tigu kata se mobili batuguma fere munumbe ubolo kolu sigi senga odo la wale ali damne na bi wobe kata nye sabula ma munumbe nulube tenangu mara konana munumbe sai yanfan fe kata se minye anga marabulu munumbe no nampala yanfan nye fo kata se jafarabe nunu kono ma falai arme wuliga jominga kosena kata ni balo jafarabe o ya to mado seraka wuliga joke sabula lakana sabatira o kena o kan anye kiwara soro togomi miye wolo masri tabaw ye ka laje ba mingara jamana kuntire ka yamaria kono Afrika lo tle mugan kononton no ye conseil supérieur de la défense ye ngani asigira senga ministre munume sraba ko kuna ani munume sorasia ko sorasuka ko kuna falai ku ka wuliga joke sira nunu ubiseka bo togomi mo biseka usoro togomi nga yano che bibi na Bamako re konnana songo yeleledu malo ere dronte dadu munu fen chama songo yelele miye minaw yo tsega sa degun doni me kaye mauka taninga segu fana konnana ola sa nyono Bamako o srabai ko bara bare bina damina ka falai ya sa selinye korola na mabe setu bina ka segu ka taninga segu ke wolo masiri tabaw fana be minyi ni jamana do ve falai uku de mani kibaru yayi sabula koy amanogo a gelaya folo erere minye ma chama ne be uluta ve koy nga basigi gelaya nyere kera do rega sababu ya de ka soroke wuliga jo munumbe ke bara munumbe sigi senga ma munu yere ba ko konnana dugu mise munumbe dugu ba munumbe srawka ulu fana mo fana ga donga fo bi ni lakana mana uirete lafia ni lakana mana uirete sabati miye wolo masri tawaye su anitle ulebe wuliga jola ya sa bara bisega sigi senga togomi ola sa juraw ko balo songo gelali falai o ijago ya ni feminti soro o songo bi gelaya nga miye malo koni ye ulu fana sigire no saka gouvernement ka fere na wale ali kono nyono minye malo ferelaw ye malo sanaw ni munume malo barake ubela jile yere ko sa ni siraka takabo ulu dala bi abike tare sabula ulu fana na selige lafia konnana nga bara mbese na falai akanga lala ulu togomina akanga nyeke togomina ko tuna fo maide kene kan baradu miye wuliga joni chesri baradu wulu masri tabaw joro kanga bunya kula kosebe
yaasa basigi ni lafiya bɛna cogo min na balo ka se ka an ka sigidaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ Bamako yɛrɛ kelen tɛ